Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni y'ale sigilen ye aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye handball la. Handball an ka Ligue de Bamako ale kelen don fɛn min ye ɲɛbila baaraw n'a bɛ fɔ ma ko tournant ka se k'a ka tɔnw dili don kosɛbɛ. O dolantanw jaabi dɔw b'an bolo ani jaabi minnu kan ka kɛ an bɛna an da don o la. N'an bɔr'o la fɛn min ye senna dolantan ye an bɛna anw yɛrɛ fɛ yan nɔ kunnafoni minnu bɛ senna dolantan na Mali kɔnɔ ka taga fɛn min ye farafinna ani nansara la fo ka se basketball kunnafoniw ma olu fɛn fɛn b'an bolo kɔrɔ an bɛna olu bɛɛ da o tulo kan ninnu de y'anw donkan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ n ka kuma daminɛ la n kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka Ligue de Bamako mun sigilen don handball ɲɛmaayaso kɔnɔna na k'a bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ka tɔnw labɛn yanni fédération ka championnat dolantanw cɛ o labɛnw kɔnɔna na a ye tournant dɔ labɛn tournant mun n'a bɛna kɛ mise en janvier ka se ale ka tɔnw ma tournant nin yɛrɛ an b'a fɔ a daminɛra fɛn min ye février kalo tile 18 o kɔnɔna na musolakaw fɛ yen AS Police musolakaw olu ye sebaya sɔrɔ ISFAS musolakaw kan o banna 17 ani 9 ka taga AS Police kanu na o kɔfɛ cɛlakaw fɛ yen sa an b'a fɔ o dolantan de kɛra dolantan cɛsirilen o kɛra dolantan daɲinini k'a sababuya kɛ nin tɔn fila dɛsɛra ɲɔgɔn na 17 ani 17 o tɛmɛnen kɔ février kalo tile 19 fɛn min ye COL musolakaw fan fɛ olu ye sebaya sɔrɔ COM ka o banna 21 ani 16 o kɔfɛ cɛlakaw fɛ yen nɔ COL kelen ale ye sebaya sɔrɔ COM ka o banna 24 ani 23 o kɔfɛ février kalo tile 25 fɛn min ye cɛlakaw fɛ yen nɔ AS Mande ale ni AS Commune D olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi ninnu ni fɛn minnu bɔra a la an ka kunnafoni nataw la an bɛna o jaabi ninnu da aw tulo kan. Hali bi an bɛ to handball kɔnɔna na an bɛ taga fɛn min ye European League handball ale tile 9 jaabi dɔw bɛ an bolo kɔrɔ yan fɛn min ye Benidorm ale ni Ferencvaros o dolantan bana 27 ka taga Ferencvaros kanu na o kɔfɛ fɛn min ye Fuchs Berlin ale ye sebaya sɔrɔ Eurofarm Pelister kan 34 25 Montpellier ale ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Vens Premic Kaka FT kan o bana 34 30 o kɔfɛ Next ale ni Alpla CH Hard olu tun bɛ ɲɔgɔn na o bana 29 22 n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna farikolo ɲɛnajɛ dolantan na n'an nana dolantan kɔnɔna na nin wagati in na an b'a fɔ an ka fédération malienne de football an b'a fɔ nin wagati in na fɛn min ye olu ka dolantan fɛn dɔw labɛnnen don n'o ye a bɛ fɔ a ma ko CAN 2023 CAN 2023 tile 3nan fo ka se tile 4nan o journée na Mali ka aiglibaw le 24 mars an kan ka fɛn min ye Gambie bisimila anw fɛ yan nɔ o dolantan bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 a bɛ kɛ stade du 26 mars la donc segin o bɛ kɛ tile 4 o kɔfɛ an bɛ taga fɛn min Marokukaw fɛ yen nɔ ni a terrain yɛrɛ tɔgɔ ye complexe sportif Mohamed 5 Casablanca ni match ni retour bɛ kɛ Mali ni Gambie an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an ka aigliw ala ka se k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. An bɔra o kɔnɔ an bɛna nin ye anw ka dolantana ye ni ale tɔgɔ ye Adi Sako Adi Sako nin wagati na a bɔra ka san 1 ani kalo 6 contrat signé tɔn fɛ tɔn min ni o tɔgɔ ye Dakaya Sport ale ye Turquie 2e division tɔn ye a bɔra tɔn min na o de ye Adania Sport n'o ye 1er division tɔn ye Turquie kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Adi Sako a ka nin tɔn kura tagali ala k'a k'a ma hɛrɛ. Wa nin wagati na bɛɛ kelen don k'a la kɔlɔsi fɛn min ye an ka championnat national n'o ye Ligue 1 Orange ale dolantanw na jɔlen don dɔwɛrɛ tɛ k'a sababuya kɛ fɛn min ye an ka dolanta terrain fila ni match nin bɛ k'o kan n'o ye stade Omnisport Modibo Keita ye fo ka se stade Mamadou Konate terrain ninnu bɛ ka labɛn Mamadou Konate yɛrɛ terrain an ye ja dɔw sɔrɔ baara bɛ ka kɛ o jaw an k'o lajɛ.
hali bi an bɛ to an ka équipe nationale ka kunnafoniw na nin ye an ka dolantana ye ni ale bɛ ka jouer nin wagati in na El Hilal la ni o ye tɔn mun bɛ Arab Saoudite an b'a fɔ an ka nin cɛden tɛ dɔwɛrɛ ye ale tɔgɔ ye Musa Marega fɛn min ye Ligue Asiatique olu ka quart de finale la a ka tɔn ye sebaya sɔrɔ El Hilal a ye sebaya sɔrɔ tɔn ka tɔn min n'a tɔgɔ ye Fulan Kiristan dolantan bana 1 ani kanangolo Musa Marega yɛrɛ ye cɛlenw don sanga 87nan wagatiw la. N'an bɔr'o la an b'a fɔ an ka fédération malienne de football u tun bɛ ka fɛn min ye an b'a fɔ licence fédérale C ani licence CAF C u tun bɛ k'o di dege karamɔgɔw ma dege karamɔgɔ minnu bɛ dolantan dege karamɔgɔya kɛ ka se k'u labɛn k'u ka formation kɛ formation min yɛrɛ kɛra août ka taga janvier kɔnɔna na fédération siège la an b'a fɔ o fɛn ninnu olu bɛɛ ɲɛnabɔra n'an tɛmɛna ka bɔ o la an bɛna fɛn min ye anw yɛrɛ ka dolantana kɔrɔ ye n'o ye Aigle ka dolantana kɔrɔ ye n'a tɔgɔ ye Sumayila Kulubali ni dege karamɔgɔ dɔ bi an ka équipe nationale cadre ni olu kan ka bɛn san 16 san 17 olu ka dege karamɔgɔ an b'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ ale fana y'a ka licence B CAF sɔrɔ licence B CAF ni an b'a fɔ a dira ma an ka fédération ɲɛmaayasow fɛ formation kɔfɛ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga farafinna an bɛ taga fɛn min ye coupe des confédérations ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kundonni na an ka tɔn n'o ye AS Real o tile filanan jaabiw la an b'a fɔ AS Real ale tun bɛ ka Monastir bisimila dolantan ni a banna 1-1 ka taga fɛn min ye tɔn fila bɛ kanu na AS Real ni y'u ka bɔko filanan ye u ye ciko 1 kɛ ka sebaya 1 sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi sanayɛlɛn ala k'a di Real ma o tɛmɛnen kɔ coupe CAF ale tile sabanan dolantan minnu kan ka kɛ fɛn min ye TP Mazembe ale bɛ Monastir bisimila Lupopo ale bɛ Al Qadar Sportif Club bisimila Pyramide ale bɛ ASCO bisimila ASEC ale bɛ Diable Noir bisimila AS Real bɛ Young Africa bisimila USM Alger ale bɛ Marimo bisimila fɛn min Imana ale bɛ River United bisimila Farde Araba ale bɛ Futur Football bisimila. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna Ligue africaine des champions n'o ye farafinna an fana ka ŋanaminɛ ŋanaw ka jɔnjɔnw bɛ da u ni ɲɔgɔn cɛ farafinna kɔnɔ o tile sabanan an b'a fɔ o dolantanw jaabi dɔw sɔrɔla ani dolantan minnu kan ka kɛ o kɔnɔna na fɛn min ye Almarek ale ye CR Belouizdad ci 1 ni kanangolo Coton Sport cira El Hilal fɛ 2 ni fu fɛn min ye Wydad de Casablanca ale ye Petro Luanda ci 1 ani fu o kɔfɛ Vita Club ale ni JS Kabylie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Espérance Sportive de Tunis ale ni Zamalek bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Viper Sport Club ale bɛ Simba Sport bisimila Araja de Casa ale bɛ Hɔrɔnya bisimila fɛn min Al Ahly ale bɛ Sundown bisimila. N'an bɔra yen o wagati na an bɛ taga fɛn min ye Europe kɔnɔna na an b'a fɔ n'an tagara Europe fɛn min ye Ligue européenne des champions olu ka 8e de finale o dolantan ale olu kɛra o jaabiw bɛɛ dafalen m'an bolokɔrɔ fɛn min ye Paris Saint-Germain ale ni Bayern de Munich olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bayern ye Paris ci 1 ni fu Milan AC ale ye Tottenham ci 1 ni fu Dortmund ale ye Chelsea ci 1 ani kanangolo fɛn min Club Brugge ale cira Benfica cɛ 2 ani fu Liverpool Real tagamara ka sebaya ɲuman sɔrɔ fɛn min ye Liverpool ka 5 ani 2 n'i ye dolantan yɛrɛ lajɛ an b'a fɔ Liverpool dolantan bɛ daminɛ sanga 14 na kɔnɔna fɔlɔ fɛn min Liverpool ale bɛ 2 ni fu kɛ Real la o de kɔnɔna na Real bɛ wuli yanni ka mi-temps bɔ o bɛ celu jibɔ 2 ani 2 fɛn min Vinicius ale b'o celu 2 don an seginnen ka bɔ yen o la sa fɛn min Karim Benzema ale bɛ celu 2 sɔrɔ ka don fo ka fara an b'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye Real ale bɛ sebaya ɲuman sɔrɔ Liverpool kan ni kuma diyara an da yɛrɛ an b'a fɔ fɛn min ye Ligue 8e de finale aller retour Real y'a bɛɛ ta match 1 na sabula o ye Liverpool ci 5 ani 2 o kɔfɛ Eintracht Francfort Naples tagamara ale fana ka 2 ani fu fɛn min ye RB Leipzig ale ni Manchester City dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 nin dolantan na an ka cɛ Amadou Haidara Dudu a donna miniti 10 labanw na ale donn'o la fɛn min Inter ale ye Porto ci o banna 1 ani fu. N'an bɔr'o la an bɛna Europa League la n'an nana Europa League la an b'a fɔ olu fana ka 16e de finale fɛn min ye o jaabiw seginniw PSV Eindhoven ale ye sebaya sɔrɔ Séville ka 2 ni fu Nantes Juventus tagamara ale ka 3 ani fu fɛn min ye Midtjylland Sporting ale ci 4 ni fu Monaco ale fɛnɛ cira Leverkusen fɛ o banna 3 ani 2 fɛn min ye Union Berlin ale Ajax ci 3 ni 1 Roma
ale ye Salzbourg ci 2 ni fu. Rennes ale ye Shakhtar ci 2 ani 1 nka fɛn min ye ngɔyin n'o ye penalty ye. Shakhtar ye Rennes ci 5 ani 4. Fɛn min ye Manchester United ale ye sebaya sɔrɔ FC Barcelone kan o banna 2 ani 1. O kɔfɛ 8e de finale dolantanw équipe minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Union Berlin ale bɛ Saint-Gilles bisimila, FC Séville bɛ Fenerbahçe bisimila, Juventus bɛ Freiburg bisimila, Bayer Leverkusen ale ni Ferencvaros bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, fɛn min ye Sporting Club ale bɛ Arsenal bisimila, Man United ni Betis Séville bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, AS Roma ale bɛ Real Sociedad bisimila, Shakhtar Donetsk ale bɛ Feyenoord Rotterdam bisimila. Nin dolantan ninnu ale o bɛ kɛ 9 mars la, retour o bɛ kɛ le 16 mars. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ segin ka na farafinna fɛn min ye an ka denmisɛnninw ka dolantan na an b'a fɔ CAN U20 dolantan dɔw jaabi b'an bolo kɔrɔ la n'o ye arabadon taw ye. Fɛn min ye Mozambique ale cira Sénégal fɛ 3 ani 0. Nigeria ale ye sebaya sɔrɔ Egypte ka 1 ni 0. Fɛn min ye Centrafrique Soudan du Sud ale ci 1 ni 0. Congo ale ni Uganda dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2. Tunisie Benin o banna 0 ani 0. Fɛn min ye Zambie ale cira Gambie fɛ 2 ani 0. O kɔfɛ dolantan minnu programmelen don Mozambique bɛ Nigeria bisimila, Egypte ale bɛ Sénégal bisimila, Uganda o bɛ Sud Sudan bisimila, Centrafrique bɛ Congo bisimila, Gambie ale bɛ Gabon bisimila. Fɛn min ye Tunisie ale ni Zambie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin minnu si bɛ san 19 ani san 18 na olu tɔgɔla dolantan de don Coupe d'Afrique wa ni minnu équipe 4 fɔlɔ minnu bɛ sebaya sɔrɔ nin na olu bɛ tila ka farafinna représenter fɛn min ye Coupe du Monde kɛnɛ kan. Ala ni wagati na an bɛ taga basketball la, n'an tagara basketball la an bɛ taga fɛn min ye NBA ye américain fɛ yen nɔ olu ka jaabiw la an b'a fɔ dolantan minnu kɛra fɛn min ye Wizards ale ni Knicks min ɲɔgɔn na o banna 109 ani 115. Fɛn min ye Hawks ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Cavaliers ka o banna 136 ani 119. Fɛn min ye Bucks ale ye Haiti ci o banna 128 ani 99. Fɛn min ye Bulls ale ye sebaya sɔrɔ Nets ka o banna 131 ani 87. O kɔfɛ Timberland ale ni Hornets min ɲɔgɔn na o banna 13 ani 21. Fɛn min ye Suns ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Thunder kan o banna 24 ani 4 ani 15. Warriors ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Rockets kan o banna 16 ani 1. O kɔfɛ Clippers ale fɛnɛ ni Kings min ɲɔgɔn na o dolantan jara kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn min ye Kings ale ye sebaya sɔrɔ 76 ani 6 ani 75. O kɔfɛ Pistons ale ni Raptors olu bɛna ale ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ma basi kɛ. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga fɛn min ye Europe ka championnat dolantan jaabiw la an b'a daminɛ Faransikaw fɛ Ligue 1 Orange la. Fɛn min ye Lille ale ye sebaya sɔrɔ Brest ka 2 ni 1. Olu ka classement lajɛ an b'a fɔ yen nɔ olu fɛ yen nɔ Paris Saint-Germain ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la olu ka championnat la. An b'a fɔ Paris bɛ kuru 57 la. Fɛn min ye Marseille ale bɛ na jɔyɔrɔ 2nan na kuru 52. Monaco ale bɛ na jɔyɔrɔ 3nan na kuru 50. Lens bɛ na fɛn min ye jɔyɔrɔ 4nan na kuru 49. O bɛ Lens bolo ye u ka meilleur buteur o ye Florent Balogun ale ni Jonathan David fo ka se Kylian Mbappé ma u bɛ 15 don. Lacazette ale ye 14 don. Wissam Ben Yedder 14 o bɛ ale bolo. N'an bɔra an bɛ taga Liga la n'an tagara Liga la n'o ye Espagnol fɛ yen nɔ Girona ale ye Almeria ci 6 ni 2. Real Sociedad ni Celta Vigo dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1. Betis Sevilla ale ye Valladolid ci 2 ni 1. Mallorca ale ye Villarreal ci 4 ani 2. Fɛn min ye Osasuna Real Madrid tagamara ale ka 2 ani 0. O kɔfɛ Elche Espanyol ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni 0. Rayo Sevilla olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1. Fɛn min Atletico Madrid ale ye Athletic Bilbao ci 1 ni 0. FC Barcelone ale ye Cadix ci 2 ani 0. Getafe ale ye Valence ci 1 ani 0. Yen classement na Barça bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 59. Real bɛ tugu a la kuru 51. Jɔyɔrɔ 3nan bɛ Real Sociedad bolo kuru 43. Fɛn min ye Atletico bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 41 o b'a bolo. Meilleur buteur Robert Lewandowski 15. Joselu 11. Karim Benzema 11. Fɛn min ye Georgia Iglia 10 o bɛ ale bolo.
n'an bɔra olu fɛ yen an bɛ taga fɛn min Bundesliga la n'i ye Bundesliga lajɛ an b'a fɔ Augsburg ale o fɛnɛ ci 1 ni 0 o kɔfɛ Shakhtar ale fɛnɛ fɛn min Stuttgart ale ye Cologne ci 3 ni 0 Bochum Fribourg y'ale ci 2 ani 0 fɛn min Mönchengladbach ye sebaya sɔrɔ Bayern ka 3 ni 2 Wolfsburg RB Leipzig y'ale ci 3 ani 0 fɛn min Eintracht Frankfurt ye Werder ci 2 ni 0 Union Berlin ni Schalke dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0 Dortmund ale ye sebaya sɔrɔ Hertha ka 4 ni 1 Leverkusen Mainz o banna 3 ani 2 ka taga Mainz kanu na yen classement na jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ fɛn min Bayern bolo kuru 43 Dortmund bɛ tugu a la kuru 43 fɛn min Union Berlin kuru 43 o bɛ ale fɛnɛ bolo o kɔfɛ fɛn min Fribourg kuru 40 o bɛ ale bolo le meilleur buteur o bɛ Niklas Füllkrug bolo ale ye 13 don Christopher Kungu 12 Marcus Thuram 11 n'an bɔra an bɛ taga Premier League la n'an tagara Premier League la Aston Villa Arsenal ale ci 4 ni 2 Brentford Crystal Palace o banna 1 ni 1 Wolverhampton Bournemouth o banna 1 ani 1 Brighton ale cira Fulham fɛ 1 ni 0 Everton ye Leeds ci 1 ani kanangolo Chelsea Southampton ale ci 1 ni 0 Nottingham Forest ni Manchester City dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1 Liverpool Newcastle ale ci 2 ani 0 Manchester United ye Leicester ci 3 ni 0 Tottenham ale West Ham ci 2 ani 0 Arsenal bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 54 City bɛ tugu a la kuru 52 fɛn min ye United bɛ tugu a la kuru 49 Tottenham bɛna jɔyɔrɔ 4 na kuru 42 le meilleur buteur Erling Haaland 26 Harry Kane 17 Ivan Toney 14 Marcus Rashford 14 n'an bɔra yen an bɛ taga fɛn min ye Serie A la Sassuolo Napoli o banna 2 ani 0 o kɔfɛ Sampdoria Bologne o banna 2 ani 1 fɛn min ye Monza Milan ale ci 1 ni kanangolo Inter ye Udinese ci 3 ni 1 Atalanta Lecce o banna 2 ani 1 Fiorentina Empoli 1 ani 1 fɛn min Salernitana Lazio 2 ni 0 Spezia Juventus o banna 2 ni 0 Roma ale ye Hellas Verona ci 1 ni 0 Torino ni Cremonese o banna 0 ani 0 o kɔfɛ Napoli bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 62 Inter bɛ tugu a la kuru 47 Roma bɛ tugu la kuru 44 Milan AC kuru 44 o bɛ ale fɛnɛ bolo le meilleur buteur ye Victor Osimhen 18 Lautaro Martinez 13 o kɔfɛ Ademola Lookman 12 o bɛ ale bolo voilà yani an k'an ka bi kunnafoni kuncɛ an b'a fɔ Joliba AC olu bɔra ka kunnafoni di kunnafoni min y'a yira k'a fɔ u n'u ka dege karamɔgɔ n'o ye Baku Sek ko u ka baaraɲɔgɔnya tun b'u cɛ ko baaraɲɔgɔnya banna ka sababuya kɛ u ma u da don détail caman na nka o tɛ dɔwɛrɛ an y'a ye équipe ale ka machines cayara nin wagati in na an bɛ dugawu de kɛ hali bi taga ɲɛ Ala ka se k'a di an ka tɔnw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ